Biye tratado ye Desamuru kalo tile 30 san 2025 Bamako News TV Jibril filibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sintininw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna farikolo ɲɛnajɛ siratigɛ la Mali kɔni a ka sɛbɛn sɔrɔ ka taa min ye 8e de finale kɛnɛ kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna ka dolantaba min bɛ sen na sisan n'o ye CAN ye min bɛ ka kɛ Maroc jamana kan. Min ye Mali ni jamana min kun bɛ ɲɔgɔn na o de ye Comore ye. U kɔni kɛra filannin ye fu ani fu. A kɛra sababu ye Mali ye a ka sɛbɛn sɔrɔ ka taa 8e de finale ale kɛnɛw kan. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Kununko tɛnɛn n'o bɛnna Desamuru kalo tile 29 ma san 2025. Kunnafonidila fila min n'o ye an ka jabaranisoba ORTM olu ka kunnafonidilaw ye. Olu kun jɔsora Bamaci wale tigilamɔgɔw fɛ Octobre kalo tile 4 tɛmɛnen na. Siraba min n'o ye an ka siraba 16nan ye n'o ye RN16 ye. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko olu bilala ka sɔrɔ fosi tɛ u nikun na. Ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli la Kayi mara kɔnɔna na cɛkɛda min sigilen bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ n'o ye Office Central des Stupéfiants ni dɔw ko a ma ko OCS. Ale filɛ nin ye ka tigɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn feereli jɛkulu dɔw la minnu ka wulikajɔ ka bon Kayi mara kɔnɔna na. U ka wulikajɔ fila de kɛra sababu ye min ye tɛgɛ kɛra nin Desamuru kalo in yɛrɛ la. Ayiwa min ye ɲɛnaminimafɛn feereba caman de kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sajola ale mara la. Sajola min yɛrɛ ye sanubɔyɔrɔ ye ni ɲɛnaminimafɛnw a yɛrɛ yira k'a fɔ ko o feereli ka ca yen kosɛbɛ. Mali jamana ɲɛmɔgɔ furancɛrɔ fanga ɲɛmɔgɔ Général d'armée Assimi Goïta ale kɔni welelen don awa min ye jɛrɛ min bɛ kɛ Rusi ani farafinna cɛ min bolodalen don ka bila san 2026 natɔ in na. Ni kunnafoni yɛrɛ bɔra Rusiw ka lasigidenso min bɛ Mali la yan nɔ a ka kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ Bamako yan nɔ. A lasera k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛma n'o ye Général d'armée Assimi Goïta ye a bɛna ye Rusi ni farafinna ka ɲɔgɔn ye min bolodalen don san 2026 natɔ in na. Wele kɛrɛnkɛrɛnnen bilalen don an ka jamana ɲɛma ma a ka se ka ye a ko kɛnɛ kan. Nin b'a yira k'a fɔ Mali ni Rusi cɛ halisa bolodi ɲɔgɔnma baara ɲɔgɔnya min bɛ sen na o bɛ ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ. Jamana fila in bɛ ka yɛrɛya o kɔnɔna na. Kununko tɛnɛn Desamuru kalo tile 29 san 2025 cɛkɛda min ɲɛsinnen bɛ sukuw ma n'o ye Office Malien de l'Habitat ye ale kɔni ye baara dɔw bisimila n'o ye u ka laadala ɲɔgɔn ye session ordinaire ale tako 50. Ayiwa baara in a ɲɛmɔgɔya tun bɛ minisiri bolo min ye Imran Abdoulaye Toure ye. Ale min ye Soko ale ye minisiri ye a n'an ka dugukoloko bɛɛ lajɛlen n'i ye jateminɛ kɛ nin sigi min filɛ nin a ɲɛsinna fɛn min ma o de ye nafoloko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ɲɛsinnen don awa Soko ma ani fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ walasa Soko bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na. Baaraw fanba ɲɛsinna o de ma. Min ye ayiwa baara dɔw sigira sen kan kunun tɛnɛn ni o ye awa cɛkɛda min ni o ye Institut National de Formation Professionnelle ale ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ n'o ye session ordinaire ye o tako 4nan de don. Baara ninnu dayɛlɛla minisiri ɲɛna min bɛ sirabakow kunna ani jɔyɔrɔbaw o jɔli. Baara dayɛlɛli ninnu tun bɛ don kadara min kɔnɔna na a bɛna ɲɛsin sirabakow bɛɛ lajɛlen ma ani siraba koɲɛ hakilina minnu talen bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ siraba ka kasaraw bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sintininw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an mɛn don n'a nataw la.